الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد بيسونغالو تلموا أني سبا لكلا كايرما كاتبوم ماكان كتا مدينة أسام باكلين كمناني أني بيناني أني فلا من بين توابو كالو دورونا تلي دورو سام بافلا أني موا أني كلين إسا بانغي سانا me do ke kaloti malaka dama ala nga batumne ala ka amna konwa ala kan jurmu yafa an keni ko ka kuma nécessité duru kan slama nana kana fem badurum latan min ya damari ni anemi min folo dina folo ko fa damari ni adamari hakili adamari ka dambe be nasram fe dunya kono in nasra be dambe kata mogomma an kuma no kan fɛn bɛ kɛ sababu ye ka nɔgɔ don la fɛn bɛ kɛ sababu ye k'o ɲagami k'a tiɲɛ silamɛya k'a bɛɛ kɛ haramu ye hali ka taa se den yɛrɛ ka papiye yɛlɛma ka fa tɔgɔ bila ka papiye kan min t'a ka fa min t'a fa ye ou bien ka ba dɔ tɔgɔ bila papiye kan min t'a ba ye o tɛ daga parce que a fɔlɔfɔlɔ ye min ye faɲatigɛ le fɔlɔ i ka fɛn dɔ fɔ min tɛ tiɲɛ ye a filanan janfa b'a kɔnɔ parce que n'a fɔra ko a tigi bɛ hakɛ dɔ le sɔrɔ parce que e den ne ni a ka hakɛ sɔrɔ n'o sira ye o ye janfa ye a sabanan sharatu zuru b'a kɔnɔ o le ka kiti jugu yɔ a bɛ se ka kɛ fana tuma dɔw a bɛ kɛ sababu ye ka adamaden ka hakɛ d'i ma i ni min man kan ou a bɛ hakɛ minɛla ni min ka kan hali ni tuma dɔw a ma ye komi ɲɛli le mais ɲɛli juma le bɛ fɛn na i ka fɛn d'adamaden ma man kan ni fɛn min ye mɔgɔ m'o d'i ma est ce que a ka ɲɛli k'i ma o ye question kan yɛrɛ ɲinga o la donc alakila sallallahu alaihi wasallam ka danga do a dɔw la ka bɔ ko mɔgɔ min bɛ mɔgɔ dame ka taa mɔgɔ ma min t'a fa ye ou min t'a ba ye danga b'a la an yɛrɛ kɔrɔsi comme komi ala ka dama a duruna o an kumana nafolo silamɛya ka nafolo latanga cogo min na donc fɛn bɛ kɛ sababu ye ka adamaden ka nafolo tiɲɛ hali yɛrɛ a ma daga yɛrɛ i k'a kɛ kuma tɛ mɔgɔ gɛrɛ ma hali riba an kumana kan ka yɛrɛ ka riba la tɔɲɔli min b'a kɔnɔ a n'a tɛ daga cogo min na dɔw bɛna fɔ non ne tɛ riba dinɛ la ma dila le ne bɛ ɲininka ne ba ne fa ne kɔrɔ ne dɔgɔ est ce que e de dila ka fɛn dɔ minɛbaga ni dibaga t'a la wa an y'o de fɔ silamɛya tɛ fɛn haramuya ko tɛ kelen na o n'a ka a minɛli haramuya a b'a dili fana haramuya ni dibaga tɛ fɛn min na minɛlibaga tɛ sɔrɔ o fɛn tɔgɔ la donc bi an bɛ fɛ ka kuma mun de kan kumaba dunuya yɛrɛ jɔla fɛn min kan dunuya jɔla fɛn min kosɔn min kɛn ne ka adamadenw ɲinɛna kɔ an yɛrɛ ne yɛrɛ y'a fɔlɔ ye n'o ko ma ko hakɛ ani ɲɛli alhaq wal ihsan hakɛ hakɛ akbar hakɛ ani ɲɛli parce que pour que ɲɛli dɔn f'i hakɛ fana dan dɔn ni ma hakɛ dan dɔn adamaden ya hakɛ bɛ dan yɔrɔ na ni m'o dɔn min kɛla min ye ɲɛli ye mais tɛ se k'o fana dɔn ni hakɛ fana tiɲɛna fɛn bɛɛ bɛ tiɲɛ o le kama an karamɔgɔba ye sheikh islam ibn taymiya ko inna allah yuqimu ad-dawla al-adila wa in kanat kafira ko wala tuqimu az-zalima wa in kanat muslima ko jamana tilenni ko hali n'a sigibagaw tɛ silamɛ ye ko ala b'a jɔ ala bɛ barika dɔ ala b'a taga ɲɛ ko nka jamana tɔɲɔlikɛla hali n'a sigibaga bɛɛ ye silamɛ le ko a t'a ɲɛfɛ ala t'a jɔ ala t'a sabati ala tɛ taa ɲɛ d'a ma kuma bali dɛ sani ka kuma hakɛ kan y'a ɲɔgɔn mun ye hakɛ yɛrɛ fɔlɔ adamaden hakɛ ye mun ye hakɛ le ye fɛn ala ka jagoya i kan a kɛli ou bien a toli parce que fɛn kɛli bɛ kɛ jagoya tuma dɔw fɛn toli bɛ kɛ ma jagoya tuma dɔw ou bien a dili kɛlɛ ma jagoya ye right ni fana m'a kɛ ou bien n'i k'a kɛ n'i m'a kɛ i bɛ jurumu sɔrɔ n'a fɔra i ka fɛn min kɛ ni fana n'i y'a to yen n'i m'a to i bɛ jurumu sɔrɔ n'a fɔra i ka fɛn min kɛ n'i fana kan k'a di n'i m'a di i bɛ jurumu sɔrɔ n'a fɔra i ka min di a fana bɛ bosi la jagoya la ka d'a tigi ma t'i ka hakɛ d'a ma ni silamɛya kiti bɛ yɔrɔ min na o le hakɛ ye ɲɛli bɛ na o le kɔfɛ ɲɛli le fɛn n'a kɛ ka ɲi ala ka yɛlɛ la dɛ adamadenw ta tɛ adamadenw fɛn caman ye ka fɛn caman ye fɛn ɲuman ye o tɛ fɛn ɲuman ye dɛ ala ka yɛlɛ la
fɛn n'a kaɲi o la an b'a faamuya k'a fɔ ko hakɛ bɛɛ ye ɲɛli le fɛn fɛn n'ala kɛ hakɛ ye ɲɛli b'a kɔnɔ mɛ ɲɛli bɛɛ tɛ hakɛ ye i bɛ ko kɛ adamaden ye a si tɛ min tɛ hakɛ y'i kan i bɛ se ka ɲɛli sira dɔ kɛ adamaden ye min tɛ hakɛ y'i kan o bɛ se ka kɛ donc hakɛ bɛɛ ye ɲɛli ye mɛ ɲɛli bɛɛ tɛ hakɛ ye o kɔrɔ ɲɛli bɛɛ kɛli tɛ diyagoya ye an b'a daminɛ fɔlɔ ka se ka règle dɔw di hakɛ ɲɛli yɛrɛ la fɔlɔ ɲɛli ye mun fɛn ye hakɛ fɔlɔfɔlɔ ye fɛn ye ala ka fɛn min kɛ hakɛ o de hakɛ ye ala ka fɛn min kɛ hakɛ maa si tɛ se k'o bɔ hakɛya la hali ni dunuya bɛɛ jɛna ka fɛn d'i ma i tɛ hakɛ tɛ min ye o k'i nɛgɛlo ni dunuya fana bɛɛ jɛna k'i ka hakɛ minɛ la kana siran i b'a sɔrɔ o la ala kila ko sallallahu alaihi wasallam a ko mɔgɔw bɛ kɛra a bɛ bila ɲɔgɔn na a bɛ na ni ala kila fɛ ye ko dɔ da ka di dɔ ye ko ni ka min ka hakɛ ta ka d'a tɔɲɔgɔn ma parce que ala kila t'a dabɔ a kama ka mɔgɔ ka hakɛ ta ka d'a tɔɲɔgɔn ma mɛ ni ka min na hakɛ ta ka d'a tɔɲɔgɔn ma n m'a dɔn parce que n ye adamaden de ye n t'a lɔn min kɛ ala ka min fɔ n ɲɛnɛ n ka kiti tigɛ ka bɛn o de ma a ko fa innam aqta lahu qat'atun min an-nar ko n ka tasuma le tigɛ ka d'i ma parce que ala b'a minɛ la sini kɛma siga foyi t'a la tasuma lo o la an ka kodɔn an ka sabali donc hakɛ bɛɛ ye ɲɛli ye nka ɲɛli bɛɛ tɛ hakɛ ye hakɛ dɔ ye mun ye seli ye hakɛ le ala ka hakɛ le i kan donc ɲɛli bɛ seli kɔnɔ seli ye ɲɛli le jaka ye mun ye ala bɛ ka kɛ hakɛ i kan mɛ fanganaw ka hakɛ lo ala k'a jagoya i kan k'i y'a di fanganaw ma fanganaw ka hakɛ lo n'i k'a kɛ i ka ɲɛli kɛ donc an bɛna essayer règle fɔlɔ jumɛn ye ala ka fɛn min kɛ hakɛ o de hakɛ ye ala ma min kɛ hakɛ o tɛ se ka kɛ hakɛ ye o y'a fɔlɔ ye ala ka filanan ye ala ka fɛn fɛn kɛ hakɛ ye o bɛ minɛ la dunuya o bɛ lahara a jala ye ma ja o bɛ minɛ la fila dɔ la kelen no n'i m'a di dunuya kɔnɔ yan lahara bɛ yen o ka jugu ni ɲa tɛ dɛ a sabanan k'a fɔ i tɛ hakɛ lɔn o t'a bɛn ka bɔ i ma i kan k'i ka hakɛ ɲini k'a dɔn mɔgɔ min i ta min bɛ mɔgɔ la o ka fisa o mɔgɔ ta min b'i laban mɔgɔ min ka hakɛ b'i kan i furumuso la i den i sigiɲɔgɔn i baarakɛɲɔgɔn i bangebagaw i teriw a kɛra mɔgɔ sugu sugu silamɛw yɛrɛ i kan k'o ɲini k'o dɔn o fɔ dɔrɔn la o sabu i tɛ fɛn min dɔn o tɛ sariya bɛn ka b'i ma dɛ n t'a dɔn o de kama n'i ye kɔrɔna filɛ ala ko inna alladhina yatawaffahu almalaikatu zalimi fi qalu inna alladhina yatawaffahu almalaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fi al-ard qalu alam takun ardu allahi wasi'atan fatuhajiru fiha comme le kebna mɔgɔ dɔw nimne ala ko akme mun de la ko wala ala nu la fotiya wala segun tanye na ko fanga na ngutse ka foyi ke ala ko ala ka dugolo ko mal la wasawa ala ka dugolo ko ferente wa ala ka dugolo ko man bowa i kun ga ta yorla i bi yero sorom na ki ga dina ke wa ala ko lu tagalo jahannama yi ala kan kisi ga bama donc ka fiti hakel don o ta bende ala ka hakem blake bo nyini ko don folo ko mamin afrati be kan balmo la shu o ala ka dina lon o islamaya don on nana fem kama parce que dunya bes la haken ne kan ala ko laqad arsalna rusulana bil bayinat wa anzalna ma'ahum al kitab wal mizan liyaquma an-nas bil qist ko ale ka cha ci don ci ni aya bangenu ye ni kamana ko ye unga kitabu doma ani tlenya ladili balansi ngo doma comme ko sadama don ka wuli ka joni tlenya dane ala tay ni ma kala tay matlen i ka ke chugo al na dama don ka ye kwa tlena amanye yor dola amanye ole kama adama dingire danku ngo la ilaha illallah yare wole an dana kana ala ka shara le jodu ko ko kan mo bi sama shara mpanya bi ole kama ni ka famu chola adama din ala ka shara jodu ko kan ka burdu ko beka ole kafsa am bema muna parce que ala ka hakem ki ka hakay ni ikan hakay yere ma folo o folo yere kan nyini ka do ya kal ni mo ma nyini fe ni fana desela ka ke o be bana ka ke o be ta lo ma ke mo do ka soro min ba mnela ka datigi ma o fana kan yirma parce que ni ma diyan ibe ba dikiyama kema dum baranyma tey nafolo te orlay soti baranyma le be na talawla foite afana tsika siga nona tuguni ni min bora o ya tanni falento la tuguni foite bla nona
donc ala yɛrɛ ka kiti ka boli dugukolo kɔ kan o ye hɛrɛ le ma ni fana k'a faamu o cogo la ni mɔgɔ dɔ fana k'a filɛ he karamasina to nin man ɲi ka kuma ɲuman fi ɲɛnɛ i kan k'a fɔ a tigi ɲɛnɛ i ni ce parce que a tigi kɛra sababu ye k'i bɔ fɛn dɔ la i bɛna min kɛ ala bɛna min minɛ i minɛ ni min ye sini a ɲɛla i ma de mais bi est-ce que a bɛ se ka mɔgɔ ma ko to a bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn ma ko siran ala ɲɛ wa i yɛrɛ bɛ se ka fɔ karamɔgɔ yɛrɛ ma bi ko siran ala ɲɛ wa est-ce que a bɛ se ka fɔ mɔgɔ min k'a f'i ɲɛna ko to a tigi ɲɛli ma de a tigi ɲɛli ma de kɛra mɔgɔ sugu sugu ye ala fana ka kiti ka bori dugukolo le ka fisa bɛɛ ma parce que siga t'a la a bɛna bori n'a ma bori a bɛ bori kiyama donc an ka bori o le ka fisa an yɛrɛ ma o la min t'a dɔn hakɛ bɛ minɛ k'a d'o tigi ma o ye hɛrɛ le fana ma parce que a tɛna to i la a tɛna to i bolo fana a hakɛ donc n'a fɔra o fana règle fana duurunan ye jumɛn ye o la adamaden n'i ka ɲɛli c'est à dire n'i ka ɲɛli to yen i man ka jalaki o de ɲɛli ni hakɛ fɛn wele n'i ma hakɛ kɛ i bɛ jalaki kelen i bɛ jurumu sɔrɔ la fila a bɛ minɛ la jagoya ka d'a tigi ma mais ɲɛli la o tɛ yen n'i m'a kɛ a tɛ i tɛ jagoya i tɛ jurumu sɔrɔ a tɛ minɛ a fana mɔgɔ man k'i jalaki ala fana ala ko ten ko ma ala muhsinina min sabil ko jalaki tɛ ɲɛlikɛlaw ma o kɔrɔ la i bɛ ɲɛli min kɛra min tɛ jagoya ye parce que jagoya bɛɛ ɲɛli le ko jalaki t'o ma olu bɛ ɲɔgɔn jalakila ɲɛli le kan bi mɔgɔ dɔ ma fɛn dɔ kɛ ɲɛli bolo ma i b'a jalaki wallahi k'a tigi tɔɲɔ ma ala muhsinina min sabil jalaki tɛ ɲɛlikɛlaw ma n'an k'o faamu an y'a dɔ fana règle 7 ye jumɛn ye ɲɛli tɛ se ka kɛ sababu ye ka hakɛ d'i ma o ye fana règle dɔ ye c'est à dire ɲɛli i bɛ fɛn min kɛra ɲɛli boro ma o tɛ kɛ sababu ye ka hakɛ d'i ma an bɛna sa exemple ma n'an na exemple la donc n'an ka nin 7 faamu fɔlɔ hakɛ ala ta ye ala ka min kɛ hakɛ o de hakɛ ye a filanan ala ka hakɛ a bɛ minɛ la duɲa bɛ lahara siga foyi t'a la c'est à dire ni ko ala ka hakɛ ala ka min k'i ma hakɛ k'u y'a kɛ ale ye ou bien ka min kɛ adamadenw ye hakɛ i kan o de ye o fila bɛɛ ala ka hakɛ le ye parce que ala le ka fɛn bɛɛ ala t'ale fɛn bɛɛ ye n'i tɛ hakɛ dɔn o t'a bɛn ka bɔ i ma o y'a sabanan ye a naaninan adamaden dankun yɛrɛ olu tuma an dankun y'o le k'a fɔ k'an ala ka hakɛ dɔ dugukolo kan o le ka ala ka hakɛ boli n'ala ka sariya boli dugukolo kan o le ka fisa ɲɛnama fɛn bɛɛ ma a duurunan adamaden tɛ jalaki hakɛ toli la n'i ka hakɛ to i man ka jalaki a wɔɔrɔnan k'a fɔ ko ɲɛli tɛ kɛ sababu ye ka hakɛ di mɔgɔ ma a 7nan pour que i ka hakɛ dɔn pour que i ka ɲɛli dɔn f'i hakɛ dan dɔn n'i ma hakɛ dan dɔn i ye hakɛ dan juma le mɔgɔ ye hakɛ dan juma le o kɔfɛ o de ye ɲɛli ye ɲɛli bɛ na ɲɛli ma jagoya o bɛ na o kɔfɛ le faamuyakoɲuman ala k'a d'an ma ala bɛna kuma exemple dɔw kan hakɛ ani ɲɛli an ka société kɔnɔ parce que an société ferekɛ nɔ an sigidaw ferekɛ nɔ an ka hakɛw ka mɔgɔ ka ɲɛli kɛ hakɛ ɲɔgɔn kan an ka hakɛ dɔw kɛ ɲɛli ye an mako tɛ hakɛ dɔw la an ka fɛn dɔw kɛ jagoya ɲɔgɔn kan jagoya tɛ ka ɲɔgɔn tɔɲɔ ka duɲa wuli ka jɔ a dɔw kama adamadenw ka hakɛ daraki ka minɛ o la o de kuma n ba n fa ne ba ne fa n balimacɛ n balimamuso m'a f'i ɲɛna dɛ ni mɔgɔ ye hakɛ d'i ma i ta tɛ kana minɛ dɛ kana minɛ parce que minɛli fulu duɲa lo a bɛ ban i bɛ taa k'a to yen nka a bɛ to i la dɛ ni duɲa bɛɛ jɛna ka hakɛ min d'i ma ele k'i yɛrɛ nɛgɛ ko non n y'a droit le sariya le ka jan règle le jamana le ka jan ya jamana bɛ min fɔ ala ta lo wa ala ta tɛ an b'o ye ka caya furudaw la ni cɛ fatula loi dɔw bɛ yen cɛ ka nafolo tilan a b'o di muso ma ou a bɛ muso ta nafolo tilan di cɛ ma n ba ne fa n ba n'i ye nafolo tilan ta i ya hakɛ tɛ ala kila sɔrɔla sa ko n'i ye mɔgɔ tɔ ka hakɛ ta mɔgɔ ka nafolo ta mɔgɔ ka cɛn ta ko n'i ka mɔgɔ dɔ hakɛ tigɛ ko ala b'i ka i ta tigɛ ka bɔ jahanama kɔnɔ i ta tigɛ ka bɔ alijinɛ kɔnɔ o kɔrɔ e ka hakɛ i niyɔrɔ tɛ alijinɛ la nka sabali mɔgɔ min bɛna hakɛ d'i ma i ta tɛ fɛn min a tigi ma ɲɛli k'i ye a ma ɲɛli kɛ ɲɛli tɛ ele kana sɔn
amete nyel kelaima andi bala ko nyelle nyelte parce que nama nebi abem ne sini am fala ka fana yo kelen ni shara do ka hake do dima min ti ka hake parce que no shara ka jan pedi furna fulu fatula ifur muso fatula kan na fulu la kwa klanje ni ka kanai ngantenoi maro ibe ka kanai meni man kana ni yata généralement ni funi deme furu muso boru na fatula al den e den taw na den ko ni e manga na fulu klanta tuguni ni ko ta ko sharale ka dima avec papier là c'est mon droit ko du taille da droit dana la taille angato amna kuma nafaka kan dépensi wajibi do wajibi ado te wajibi na ma dans long ami ñoko tonol la akacha antsa kuma dépensi wajibi bekan mamna kuma furuta kan sharaka mune ke wajibi dépensi la furula ika nyanama te tafem ko a folo shiyoro wole cheka wajibi le tem sotara che shiyoro ko dim furu musoma ani dem ala ka mogom bleka mara kono a faire labo niveau fly wajibi bala sari hake min anyama te tamin ko be mais atona a masri to min ye dunya wule nganteno era a sabana dumiri balu anyama te tafem ko ani no bolay degré flamana nyama be tafendo ko mais ak nyama be belanate min électricité oni courant fen chama be olu be fa be ben adamani sigiyo be rob na fembe ben olu be segi lada chogo erema nga kamo kere parce que ma fendo ki min te hakere wajibite ka dunya wula kama iman jan ma mobile sanga jan téléphone ma sanga jan fan koram wala mo sanga jan ngana nga furu cha ngana akito nga sawali nga sarala ni ka dunya wulo kama femi nyelle chebe ko chamaka frumso nyello contre fana o kelen muso be ko chamaka furu che nyello wajibi takan sote ka doke wajibi tuma do anga lada ka doke mais anya lon ka fa dote wajibi iya dan lon ni no ke dunya wuli iga tigi to nare ya tigi to no donc anga nyeli hake dan nafaka la dépenser min wajibi ne furu chekan igan ko joro do ni min bo ko fe nyelle ala ko wa'ashiruhunna bil ma'ruf furu yere dan di nyelle kan sadi furu hake ka dogala nyelle ka bu furu la nala ka wadigaram na kuma furu kan peut-être nyelle ka bo kono ko xam ñoo mne ni nyel dore ri fa ka hake wo nyelle ikeke hake tut maro nyelle ni furu che desela ka vat se ka joni ala ka fem ke wajiba se ka ke abe ni na ma se ka ke ale ka mom kan ga jona ale oluba ke no luma ke muso e sabali ka si abe nyelle kala nga wajibi tere ma fo ngi ka bo furu lo ko sonde mais ibe nyelle kala ole hake ala hake ntado adon tate kele maro ye ya fa ka hake ko e nyelle fana oya folloy ni na fanga de basula anga jia ka hake lo ala ka nyello ala angu hake ibo ke jagwa ni ala ka sharabe como otan chama ka ko isisan no be ni ma ka bem na ka dia bem na ka dati ma nga nyel fana hake fana do donc aflana ni mo ro din lamo ibanam so den ikoro ke din akala den suku ika nyelle ka tigi jagwa la le ka din lamo ka dona din mais ni le hake ika nyelle kai anga fa ngun nyeli te hake di moma o te fada ni baya hake dema kuma worole ama jagwa kan ika nyelle ke akala ko so bi baraji soro mais ka fole bule jba ko ti denyi o ti faye o ti baye o te na fana baka bana di ma we hake lo ka di mo ko gare hake tikile be se ka hake di moma te sharala wolfo sadi fin sa hake sabale be a folo haqqu tamalluk sadi armani ka fin sadi ka fin kitay ka fin mara
mara daga ni fɛn kelen de duɲa kɔnɔ adamaden fɛn kelen tɛ se ka fɛn mara duɲa kɔnɔ hali n'i ka fɛn mara o fana mara fana sigi adamaden ma comme entreprise dɔ bɛ yen sisan a b'a fɔ ko entreprise bɛ fɛn dɔ mara fɛn dɔ b'a bolo mais entreprise fana adamaden tali ye ɲɛnamaya kɔrɔ mais i tɛ se ka fɛn di wulu ma i tɛ se ka di ɲɛnama fɛn ma k'a di bagan ma o tɛ se ka kɛ adamaden dɔrɔn de bɛ se ka fɛn mara ɲɛnamaya kɔnɔ a silamɛ sariya yela haku tamaluku adamaden dɔrɔn tali parce que an k'a fɔ fɛn fɛn bɛ di ɲɔgɔn kɔnɔ dan adamaden de kama haku tabarro ka fɛn di mɔgɔ ma o fana bɛ segin mara fana hakɛ le ma c'est à dire mɔgɔ min bɛ fɛn mara mɔgɔ min ta ye fɛn o de bɛ se ka di o de bɛ se ka yafa o de bɛ se ka minɛ o de bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ a sabanan haku tasarruf c'est à dire ka fɛn nafa sɔrɔ fɛn na c'est à dire fɛn dɔ bɛ i ta tɛ mais i ye nafa t'a la i ye i mako ɲɛna ye o fana hakɛ a mara a tigi o de bɛ fɔ o fana hakɛ d'i ma donc ni ba ni fa jɛna ka ba hakɛ d'i ma k'a fɔ bon n den ka ko filanan a b'i bolo n'i k'a la a ka ɲɛli kɛ a k'i ya ɲɛli dɔn ye i ka ɲɛli min kɛ i m'a k'ale ye mais k'a fɔ i le ka nin kɛ k'a bɛ o tigi jagoya ba y'a jagoya minɛ ko non i t'ale parce que i le ka den lamɔ ou bien fa y'a jagoya minɛ an ka dɔ kɛ bonya ye i bɛ taa i ka furu ko sara i balimacɛ la ou bien balimamuso la ale bɛ taa jɔ k'a tɛ kɛ ka sɔrɔ a ka di i yɛrɛ nin ye balimace balimamuso hakɛ t'i bolo dɛ bonya lo mais i ta hakɛ tɛ i ka hakɛ tɛ bonya lo a saralila le bonya kama i fana ka lɔn k'i hakɛ tɛ bonya lo a to ten nka k'i t'i jɔ la a kɛra a tigi ye furu ɲuman lo i ye ban tere k'a tɛ kɛ fa fana o kelen i fa kɔrɔcɛ a dɔgɔ i fa kɔrɔcɛ o le can ne kɛ mais fa ye fa le ye ala ma hakɛ min d'i ma tɛ se ka k'i ta ye ni fa saba la ko an kɔrɔcɛ la ale ka hakɛ ben nka n'a k'a kɛ a ma kojugu foyi kɛ n'i k'a kɛra o kama walahi k'a tɔɲɔ n'i k'i baramuso kɛra o kama walahi k'a tɔɲɔ a den no i k'a lamɔ i ka ɲɛli kɛ ala ka baraji d'i ma nka o t'i kɛ ba ye dɛ o t'i kɛ fa ye an ka sabali an ka sara la ɲɛ an ka sabali an ka sara la ɲɛ a sabanan mɔgɔ y'i mako don i fa i furucɛ ba la k'i furucɛ bangebagaw ladon ko ɲumanba mais o ne bɛ furucɛw ɲininka e bangebaga ladon e fɛ jɔn ka wajibi de bani e fɛ jagoya ne jɔn de ka jɔn n'a bangebagaw ye n ko e bangebagaw le jagoya le kan o jagoya t'i muso kan m'a fɔ i muso kan i bangebagaw dɔgɔ an ka kuma to ye dɛ mais ladon fɔla silamɛya la i muso ka wajibi tɛ muso b'i le ladon muso i le ka hakɛ bɛ muso kan i bangebagaw ta b'i le kan ile bɛ duɲa wuli ka jɔ muso la ko non fa yi gɛnbaga a ka fɛn kɛ fɛn min yɛrɛ tɛ hakɛ ye a tɛ se k'a kɛ ko a kɛ forcer ile min ba ni fa le e b'o ladon cogo di siyɛn laban jumɛn le k'o wele k'o fɔ e dila ka wuli ka fɛn b'u yɛrɛ la dɔrɔn ka taa d'o ma k'o nisɔndiya wa e dila ka taa sigi o kɔrɔ ka baro kɛ n'o dɔrɔn pe wa ka baro kɛ n'i bangebaga ye k'a sen sama ka to ka kuma duman f'a ɲɛnɛ ka baro kɛnɛ ka ziri ka ko ɲumanw fɔ k'a dusu ja ka ko ɲuman kɛ i bangebaga k'a dusu ja e k'o kɛ wa a k'i wele ko la i bɛ min minɛ i k'o bila ni seli kɔni tɛ ka barokata kɛ wa i bɛ fɛn dama i b'a lahinɛ wa ka fɛn dama hali n'a se b'a ye k'a dama dɔrɔn bangebaga n bɛ fɛ i ka min kɛ n tɛ se k'a sara mais n bɛ fɛ ka i lahinɛ c'est à dire i ka jɛn ma i b'o kɛla wa ni bangebaga kuma fɔ mama yɛrɛ kuma ka ca papa kuma ka ca e t'o fɔla waati bɛɛ wa e yɛrɛ ɲɛna e furumuso bɛna i muso bonya ka tɛmɛ i bangebaga bonya ka tɛmɛ e b'o bonya ka se divorce ma n'a kɛra muso ɲuman alhamdulilayi mais k'i yɛrɛ nɛgɛ dɛ an kana yɛrɛ nɛgɛ cɛw i bangebaga ladon jagoya i le kan i muso ka jagoya tɛ n'a ka kɛ n b'a fɔ dɔgɔyama n ka kuma t'o ye mais an bɛ min ɲin'a la n'a ka kɛ a ka ɲɛli kɛ mais kana jagoya dɛ kuma t'a tɛ se fɛn min na jagoya i le kan i hakili to i bangebaga la o wele ɲɛli k'o ye o nisɔndiya n'o bɛ fɛn fa k'o ye hali n'o m'a ɲini fɛ n'i bɛ se ka min k'a kɛ i le b'o barika ta o k'i le ladon o k'i le lamɔ o k'i le jogo don o ka fɛn bɛɛ k'i le o ma k'i furumuso ye o munna i bɛ fɛ denmisɛnnin ka mɔgɔ dɔ bila i ka baara la ka fɔ ɲɔgɔn ala k'a d'a ma jaka fana y'a dɔ ye a bɛ waritigi caman kɔnɔ ko jaka nɔ ko n t'ale ka nafolo n se b'a la balimacɛ sabali an ka sira la ɲɛ ala ka nafolo lo a k'a d'i ma sinon mɔgɔ caman bɛ ne hakili cɛ e ka nafolo ɲɔgɔn t'o bolo dɛ maa caman si ka ca n'e ta ye i ka nafolo ɲɔgɔn t'o bolo maa dɔw ka diplôme bɛ n'i k'a da o kɔ la a b'o kɔ kari e ka sɔrɔ ka bon n'o ta ye maa ye baara kɛ i tɛ se k'a kɛ e ka nafolo ka ca n'o ta ye
mais ala ka nafolo lo aka dima ala kala ko malullahi fi yadi ala ka nafolo bin tay ko ala ka kalfa mali ala ko adoro na dole ka sayma jaga ibadi ala kama me fangano ka hakelo ni ma diabe daraki abim nela ala ko walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun ala ko mogombe nafol mafon sanu wargew nafolo sugusu kamara ita du ala kasra wajibi ala ka minki ngaten nyeli de ala ka minki ma wajibi ikadon i bangi bagala do i furumuso i dew fangana ka hake mi jagay mo ka hake mbila juru ni fenfen ala ka fem ke hake ma to di ala ko ko mo ko ni sondia tere yo baga ni jangata gbele ala ko lombena yuhma 'alayha fi nari jahannam ala ba nafru to farjo ka beyirin ka ken nega kure ala ba ke kirto ko biya jibahum ala binyada pasenay nege tasma abinyada pasenay abi kere pasenay katla ki ko pasenay tasma ki ko pasenoy ala ko hadha ma kanasum nafusikum ika fem blayere nyake ika fem marayere nyake oleni i bana kala tadi oleni ko fadhuqu ma kuntum taknizun aga fem marake anene elo ika nene ika nene anene nga sabali anga saralanya nyaldo jumay almade hake ngoli fo sadi ala ka hake di mo ni tali fin a hake itali mo tseka a hake buitala ni mo ka fin chene buru ika daba kama ima daba kama na ku ya sara a hake le ba sara mo ma kutula futula ali bangi ali badi nanti mari bangi ali badi na ki ya fin chebe yafa nyafala ile kele me soko yafa ke mo shisa ki nona ni fana kam ne ma ko juke al sharia la karamo ba don sharia la ni adabadin degula ni ma dumuri ke ibe sa mo ka dumuri be i ka mnala fangana ka dun ube ka suye ka dun o te dobrin a haken iba sarau parce que normal ni ka mo ka fen tamin ti tay ube ka nal allah ka mo ka fen chen ibe jurmu so be kala khasara mais ni mal lawra kama jurmu yoro bina ka boy parce que mal lawra kama mais haken tebe atigi ba haken to be ala reto be abesi mala kwa tabi funa kala ja anga sabali biya be chogodi anga sifatala ni mo ko i ka fnya fen sara atigi be yirma ke shitana istote kono ni mo juli amma mo juya foike aka hakelu ika lawra kama ka chon ima lawra kama ka chon ika na kuya sara ba sara amma ko ju foike na kuya toy aka nyelke we chain na kuya toy aka nyelke mana kuya sara amma ko ju gada katigi tokochon kama katigi lano kama billahi katigi tonyo surtout que aussi que mo juguye i katigi tonyo a hakelo abe ya fana kaja na ma jaba mene anga sabali biya ka nyeli de gbele anga sigidala ali mo na fanyin fe ka dama be sran parce que na tiena buru ni ko asara ibe il be ka shitanai kala bare imala ko na la ka fem blarom na nga blai nan temana kan kwanne kianni amike bara nguru reke bara nguru donc anga fam man ode sote manga sote rebe jenga marin tonot mado donc ka foni mo ka fen chene na ku ya sara makko du foike na ku ya toy alhamdulillah ka kunyma ke harakati sara na ku ya sara ka tigi kero kama ka tochon kama ya tigi ke makunto kama ma chen ko nyona de ninka juguna baby ko de ko jina kataba ka badaw deme ani fantom ani kiteru ani domba ko deme bi dunya kono ni ala ka sedi mo
dɛmɛ an ka sigida la a kɛra baara ye parce que an ka dɛmɛ kɛ wajibi mɔgɔw kan ka mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ kama n dɛmɛ ka jugalo da mɔgɔ la kama n dɛmɛ i t'i yɛrɛ ɲininka fɔlɔ an balimacɛ est ce que dɛmɛ jagoya a tigi kan ko na mina fɔ wi badenya lo baden ka ɲɔgɔn dɛmɛ cani baden ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ baden ɲɔgɔn dɛmɛ sariya ka dan ɲuman le bila la juma le hakɛ juma le ɲɛli kote fan y'o dɔn adamaden cɛman i na dunya kɔnɔ ni lo nana i balikuyala ka kɛ cɛ ye ka bɔ i yɛrɛ kalama sariya la i kɛra responsable lo tɔgɔ i kɛra majeur ye n kan tɛ si dɛ sariya ma majorité a ma dan si la a ka dɛrɛba ni farisogo la ni sera niveau dɔ la i kɛra majeur ye n'i kɛla lo min na i ye jɔn i yɛrɛ o ye jagoya i yɛrɛ le kan n'i m'a kɛ i yɛrɛ bɛ jurumu sɔrɔ i yɛrɛ kɔnkɔrɔ i yɛrɛ ye jɔn i yɛrɛ ka ko kɛ ka i yɛrɛ balo i yɛrɛ kan an so kɛ ɲɛli o fa bɛ jɔn mɔ f'i ka taa furu waati min na an ka faw bɛ ɲɛli kala k'o sara soteli k'o kɛ oui dette sociale lo c'est à dire juru dɔ le sote ka kɛ i kana dɔn jɛ f'a ye ta sa yɛrɛ lo na o ye ɲɛli le o mais tuma dɔ a bɛ kɛ défaut an kan parce que a bɛ fugariw fana créer ou bien a bɛ sigi mɔgɔ dɔw b'a fɛ ko non olu fɛn bɛɛ k'olu hakɛ le o de t'a la k'olu le kan ka wuli ka jɔ n'o yɛrɛ ye a b'o fana créer tuma dɔ a bɛ kɛ problème ye o tuma fɔ an ka ala ka hakɛ fɔli ka yira adamadenw na i m'a ye n'i kɛra baloko ye lo min na ka jɔ n'i yɛrɛ o ye jagoya i yɛrɛ le kan an balakaw ta olu c'est différent ala ka olu bonya k'anw k'o ka jɔn ye muso bɛ na dunya kɔnɔ don min na an balaka fo ka taa sa a yɛrɛ k'i jɔ n'a y'a nécessité ɲɛnamaya kɔnɔ a ɲɛnama tɛ taa fɛn min kɔ siyɔrɔ fɛrɛbɔ ani balo n b'a fɔ a masiri fɛrɛbɔ ka dantɛmɛ kan to ne a ɲɛnama ta min kɔ k'a bɛ se ka a lebu sutara min ye parce que i kan ka seli i kan ka bɔ min b'i lebu sutara i ya ɲɛnama tɛ balo tɛ taa min kɔ i ye kɛ yɔrɔ la i bɛ lafiya yɔrɔ min na fo ka taa tigi sa o tɛ jagoya tigi kan o ye jagoya cɛ dɔ le kan ni a mɔgɔ a fa ou bien a den a balima ni bɛɛ dɛsɛra sariya b'a kɛ jagoya sote kan jamana sigida a bɛ kɛ jagoya o kan tuma dɔ n bɛ n yɛrɛ ɲininka munna sariya ka kɛ ten mais tuma dɔ n kɛni ka Angleterre an ka ko dɔw faamu n t'a fɔ n ko o de kama sariya ka kɛ ten dɛ mais n ka fɛn dɔ faamu a la adamaden an balakaw ka hakɛ to n'o degula o bɛ ko kɛ o man ka ko min kɛ tuma dɔ an ka ye baarada caman na muso b'a abusé la ka toron k'o la k'o danbe b'o la parce que a tigi obligé de k'a loyer sara a obligé de k'a ka so sara a obligé de k'a yɛrɛ balo a obligé de c'est à dire ka dumuni in ka d'a yɛrɛ ma k'a yɛrɛ balo k'a dɔn fɛn dɔw ye a dula ko la man ka don ko min na parce que a degula n t'a fɔ n ko o b'a justifier dɛ n bɛ contexte de fɔ la o y'a fɔlɔ ye donc muso bɛ taa baara kɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ min jɔ nin y'a nécessité ye ni min naganaga ni molobaliya kɛra a b'a fɔ k'i tɛ sɔn foyi tɛ bɔ a la parce que i kɔ tɛ dɛnɛ la i b'a la ka muso bonya cogo min na parce que muso ni cɛ tɛ kelen kɔrɔ bɛ n'a gbanna cɛ kɔ i tɛ se ka foyi kɛ cɛ la o mais muso don i b'a ɲini cogo wɛrɛ la min tɛ hakɛ ye i bɛ ko dɔw kɛ i man ka min kɛ parce que n'a t'i kɔ bɛ dɛnɛ la i b'a ala ka muso bonya k'a sutura k'a protéger an k'o de fɔ fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka adamaden danbe nɔgɔ ka ala k'a bɛɛ muso protéger dɔ yɛrɛ le ala ye a ɲɛnamaya nécessité tɛ taa fɛn min kɔ k'o kɛ jagoya cɛ kan parce que i bɛ fɛn sɔrɔ a ka kɛ to i bɛ fɛn sɔrɔ muso la i tɛ min sɔrɔ cɛ la o i bɛ se ka tɔrɔ kɛ cɛ la i bɛ mun tɔrɔ sugu kan tuma k'a la mɔgɔ joli de k'a pouvoir abuser ka tɔrɔ kɛ an balimamusow la ka mɔgɔw lanɔgɔ parce que o degun de parce que cɛ dɔ bannen a ka hakɛw d'a ma cɛ dɔ le bannen ka hakɛ d'a ma cɛ dɔ le kan ka lɔn n'a muso tɔgɔ ye an balaka tɔgɔ ye cɛ dɔ le kan ka ladon o banna a yɛrɛ m'a lɔn ko ale kan ka ko kɛ i fana ta bɛ yen dɛ kuma ala k'a d'a ma an k'o de fɔ tɔn ɲɔgɔn dɛmɛ i balima ni fangada ni se t'a ye a ɲɛnama tɛ taa fɛn min an ka min fɔ sariya ka min fɔ o hakɛ m'o n'a tɛ foyi sɔrɔ la o hakɛ d'a ma o le ye wajibi ye i kan a tɔ ye ɲɛli le k'i balima dɛmɛ k'a bɔ nɔgɔ la ka kɛ wari ka kɛ milliardaire o tɛ jagoya ye i kan m'a fɔ i kana kɛ a kɛ ko ɲuman le yɛrɛ ma mais an kana kɛ jagoya ye ka mɔgɔ kɛ mɔgɔ jugu ye o kama a bɛ se ka se yɛrɛ t'a tigi ye parce que an sauté fɔ sauté de supposition na an bɛ ko miiri de i bɛ mɔgɔ ye cogo i bɛ wari banni de ka ɲi dɛmɛ i b'a est ce que i b'a tigi poche kɔnɔ yɔrɔ dɔn fangana dɛmɛ o kelen fɛn fangana dɛmɛ bɛɛ wajibi de bɛɛ kan wa jaga le wajibi ka nafolo la ni jaga bɔra la nafolo la wajibi tɛ fana ka min kɛ wajibi ala ka min kɛ ladon k'i ma wajibi an ka min fɔ k'i teri dɛmɛ
o bɛɛ ɲɛli siraw le mɔgɔ teri dɛmɛ tɛ jagoya i kan yɔrɔ si ni teri kɛra fangana ye a hakɛ ya wajibi ya nafolo la o y'i jaga yɔrɔ ye mɛ a to ye ɲɛli le i dɔnbaga i ka mɔgɔ min dɔn k'a tigi dɛmɛ jagoya tɛ i ka nafolo la a bɛ kɛ jagoya ni fangana de ni i masurunya mɔgɔ tɛ min b'i cɛn ta i k'i masurunya mɔgɔ tɛ jagoya tɛ i kan sariya ma kɛ hakɛ ye n t'a fɔra mɔgɔ juguya kama mɛ sariya ka dan lɔ an kana ɲɔgɔn degu ka ɲɛnama kɛ ɲɔgɔn la nɔgɔ ye ɲɛli kɛ i bɛ se ka min kɛ ala ko wabtaghi fima ataka allahu dar al-akhirah i bɛ fɛn fɛn sɔrɔ a kɛ ka lahara ɲini ɲɛli kɛ a ka ɲi ko wala tansa nasibaka min ad-dunya kana ɲina i niyɔrɔ kɔ dunya kɔnɔ a ko wa ahsin kama ahsana allahu ilayk a dannen ni dɛ ko ɲɛmɔgɔw ma ɲɛli kɛ komi ala ɲɛna i ma cogo min na ala ɲɛna i ma cogo min na e bɛ se k'o sara wa o kɔrɔ de ɲɛli kɛ a fɔ a dan i teri dɛmɛ i bangebaga dɛmɛ mɔgɔ i bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ a tigi dɛmɛ a bɛɛ ka ɲi mɛ fɔ a tigi fana y'a lɔ ɲɛ hakɛ in mun ne juma le ɲɛli ye parce que n'i ma ɲɛli lɔ i tɛ se k'a apprécier i b'a tigi jalaki fɛn na min ye ɲɛli le wajibi tɛ i b'a tigi lanɔgɔ gansan i bɛ hakɛ ta mɛ f'i y'a lɔ karamasa bɛ kalan nin kɛ wajibi tɛ ɲɛli le donc comme ɲɛli le n'a bana ka kɛ sini kɛ n b'a fɔ i ni cɛ ka min kɛ ala k'i sara hɛrɛ la a kan ka kɛ ten de ou bien n'a dɛsɛra k'a kɛ n t'a tigi jalaki n'a yɛrɛ bana kɛ foyi t'a la n'a k'a dabila wajibi t'a kan o le il le kan k'o lɔn ne tɛ kuma na tigi ma n bɛ ɲɛli kɛ n tɛ kuma ɲɛli kɛla ma mɛ a bɛ kɛnɛlen min ye i y'a lɔn ne hakɛ ye ne ɲɛli dan ye mɛ n'i le m'o lɔn ka taa mɔgɔ komi i ye hakɛ le ye mɔgɔ kan ka sɔrɔ hakɛ t'o kan i b'o tɔgɔ la i b'o lanɔgɔ kama i b'o nɛni i b'o dɔgɔ i b'o ɲin tigɛ o la i bɛ to la fo ka na badenya yɛrɛ c'est à dire ka badenya yɛrɛ tigɛ k'a bɔrɔtɔ fɛn kama i ye hakɛ tɛ fɛn min ye il faut tigɛ ka badenya tigɛ so il yɛrɛ le ka tigɛ ko tɛ mɔgɔ min nagera ji la i t'i kɔ ye il fɛ mɔgɔ ɲɛ t'i kɔ la mɔgɔ ɲɛ b'i kɔ la il yɛrɛ le problème ye mais i t'o lɔn tuma dɔ parce que i fɛ se b'ale ye ale le b'i tɔɲɔ la ale le mako t'i la k'a sɔrɔ il yɛrɛ le problème ye i ma ala ko ye ala ko ya ayyuha alladhina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillah ko mɔgɔ min limaniya ko a ye dɔn tilenya ye jan ani ladiri ko walaw ala anfusikum hali n'a b'i yɛrɛ le kan awil walidain ou bangebaga fila awil aqrabin ou bien i masurunya mɔgɔ ko in yakun ghaniyan aw faqiran fangada le waritigi le o a ko fallahu awla bima fangada ni nafolotigi bɛɛ ka kan ala fɛ ala tɛ fangada nafolotigiya filɛ o i ye hakɛ ye hakɛ le min tɛ hakɛ ye tɛ hakɛ ye parce que tuma dɔ n'u bɛ sigi ka nafolotigiw sebagaw le tɔɲɔ an fɛ parce que komi se t'i le ye fɛn fɛn kɛla la a si man ɲi min ma k'i le ye o si man ɲi est ce que i ka hakɛ le fɔlɔ wa in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima ala ko fala tattabi'u al-hawa an tadillu ko kana tugu ni jana ko ni sago ko a bɛ firi dɛ n'a k'o kɛ kɔrɔna bɛɛ b'a kɔnɔ fangana nafolotigi ka kan la ye ala ka min kɛ i ka hakɛ ye o y'i ka hakɛ min tɛ ka hakɛ o t'i ka hakɛ ye an ka sabali an ka sarana ɲɛ an ka ɲɔgɔn lanɔgɔ ka sigi kɛ ɲɔgɔn lanɔgɔ ye hakɛ kuma gɛlɛyara bi a kuma ka gɛlɛn ni k'a fɔ parce que ile b'a fɔ min b'a fɔ la e bɛ yɔrɔ min na o b'o de filɛ tuma dɔw est ce que min fɔla nin i b'a fɔ la parce que i tɛ fɛ ka ɲɛli kɛ mɔgɔ ye kuma kɔrɔ t'o ye n'an ma nin dɔn ala t'a dɔn an bɛ sɛgɛn an bɛ ɲɔgɔn lanɔgɔ fu an bɛ ɲɛnamaya tiɲɛ ile bɛna ka na sinji tigɛ parce que c'est à dire i t'a sɔrɔ se b'i le i bɛ se ka dɔn i ka denbayaw ye wajibi kɛ i bɛ se k'o bɛɛ kɛ mais i tɛ nafolobatigi ye ala m'o jagoya kan o ala ma jago mɔgɔ k'i kɛ nafolotigiba ye ala ka min kɛ ma jago n'i k'o sɔrɔ alhamdulilayi n'ala ka min fara kɔnɔ ka ɲi i bɛ ɲɛli kɛ n'o ye o kuma t'o ye n'a tigi ala k'o k'i mɛ a banna n'a tigi ka ɲuman min k'i ye fa tigi dɛmɛ k'i kɛ milliardaire le ye i b'o le kɔ n'a m'o kɛ a ma mɔgɔ ma ɲumanya kɛ an balimacɛ est ce que hakɛ le fɔlɔ i bɛ t'o la i bɛ sinji tigɛ ala kɛlɛ sala ko c'est à dire ko sinji ko a bɛ c'est à dire a bɛ ala ka arsuwa sirimo la a b'a fɔ ni ala mɔgɔ min kan tigɛ ka tigi tigɛ o la ka maa caman i la an b'a fɔ ko dɛsɛbagatɔw o ma ko sanni de tuma dɔn an t'a lɔn mun de kama a ka sinji de tigɛ fɛn kama fɛn min t'a ka hakɛ ye c'est vrai nafolotigi caman fana tuma ko sanni no parce que o fana ka sinji tigɛ côté kelen tɛ o bɛ dɔ fɔ wulu ɲɛ bɛ dɔ fɔ kolokun fana ɲɛnɛ dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la a ma nɔgɔ dɛ faamuyali ko ala k'a d'a ma mais ne ba ne fa
ne balima cɛ balimamuso min le ɲininga o ko ten i b'a dɔn ko ten ko min ɲininga ko kolokolo fa n balima dɔ ko fasi an ka ɲɔgɔn ɲininga bani ile min ɲɛli kɛra n tɛ kumana i b'a kɛla min ile min ɲɛli kɛra i b'a kɛla mun de kasɔn i bɛ ɲɛli kɛla jɔnni kɔsɔn i b'a kɛla jɔnni ye o le kɛsɔn i yɛrɛ est-ce que an ka yɛrɛ ɲininga o la an bɛ ko ɲuman min kɛla an m'a kɛla jɔnni kama an m'a kɛla jɔnni ye kuma fila an m'a kɛla mun kɔsɔn an m'a kɛla jɔnni fana ye an b'a la ɲininga kɛ an bɛna filɛ ala bɛna mun fɔ o la ala ko n ta kɔnɔna kɔnɔ a bɛɛ b'o kɔnɔ a ko in ahsantum li anfusikum ko n'i ka ɲuman kɛ i k'a kɛ yɛrɛ le wa in asatum falaha n'i ka juguman kɛ i k'a k'i yɛrɛ la parce que kana ta k'i bɛ juguman kɛ mɔgɔ la i ma ali kɔrɔna kɔnɔ ala tun mana furusa na waati min na cɛ min b'a la minɛ ka i furumuso k'i t'a furusa papiye ba cɛ b'a ka furu papiye signé i t'a furusa parce que i t'a fɛ a furu k'a tigi tɔɲɔ ala k'a fɔ ko fala tattabi'ul hawa a ko man yaf'al dhalika faqad zalama nafsa ko n'i k'a kɛ i k'i yɛrɛ de tɔɲɔ i ma ele mɔgɔ dɔ tɔɲɔna cɛ ni ala ko wala tattakhidhu ayati llahi huzwa sara ala ka kamana ko min ye furu ye adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka cɛ bɔ ka muso bɔ cɛ la ko a kana kɛ mɔkebɔ fɛn a kana kɛ tɔrɔngɛ fɛn ye mais ala ko a tɔgɔ kelen na a ko fajaf'al dhalika faqad zalama nafsa ko k'i yɛrɛ de tɔɲɔ donc i bɛ kojugu kɛ i b'a kɛla dɔ la cani mais i b'a kɛla yɛrɛ la munna an ka yɛrɛ ka fɔ i ka ko kɛ a bɛna minɛ la n balima cɛ mais ko tɛ o tuɲa tɛ wa i b'a kɔnɔ san joli san 100 sisan san 1000 i t'o kɔni kɛ mais ko tɛ bɛɛ i fɛ i b'a kɛla mɔgɔ la i b'a kɛla yɛrɛ la o parce que a bɛna minɛ la siga foyi t'o la donc i fana ka ɲuman kɛ i m'a kɛ mɔgɔ ye n balima cɛ i k'a k'i yɛrɛ de ye ala ko ten ko man amila salihan fali nafsihi ko ni mɔgɔ min ka ko ɲuman kɛ i k'a k'i yɛrɛ de ye hakili b'a la n ba ala ka hinɛ la ala ka hinɛ n bangebagaw bɛɛ la min bangebaga bɛ ɲinɛ ala ka si barikama ni kɛnɛya d'o ma o ko an b'a fɔ ɲɛna ko hakili to bangebagaw la min fana ta fatu la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ o la an b'a fɔ ɲɛna o kana ɲinɛ o kɔ dugawu la n ba tun b'a fɔ n ye waati bɛɛ ala ka hinɛ a la a ko dunima jidi ma bɛɛ ka hakuru kan bɔra ka ta dunya ni bɔn sengate ko dunima jidi ko a dɔn ka fɔ i bɛ fɛn fɛn kɛ dunya la i b'a k'i yɛrɛ de kɔrɔna kuma dɛ a kuma le n ka kɔrɔna kan ni a bɛ can so bi i b'a k'i yɛrɛ de examen dɔ d'a ma kisa dɔ maçoncɛ dɔ tun bɛ maçon a tun bɛ maçonya dɔn o y'a dan ye don kelen a nana a kan ka taa retraite la a baara bɛ kan ka bila a taara fɔ a patron ɲɛna n bɛna retraite ta n mɛna baara la patron ko ok i bɛ baara kɛ mais n bɛ fɛ i bɛna baara bila n sɔnna nka i bɛ fɛ baara laban kɛ n ye baara laban c'est-à-dire o baara dan ye n tɛ baara gɛrɛ ɲini fɛ tuguni entreprise ka a y'a fɛn bɛɛ bila disposition na c'est-à-dire i mako bɛ fɛn fɛn na a ta ye so laban jɔ n'i ko so jɔ an ɲɛfɔ ale ma i taga donc ko bɛɛ b'i yɛrɛ bolo i mako bɛ fɛn fɛn na ka don so la i bɛ fɛ ka so kɛ cogo cogo a b'i yɛrɛ bolo a don a la a b'i bolo maçoncɛ a pressé de ka baara bila a ma yɛrɛ sɛgɛrɛ k'a filɛ dɔrɔn ka so parce que o ma plan d'a ma plan kɛ a kɛ i bɛ se ka kɛ cogo min na a ma mɔgɔ entreprise ingénieur banque entreprise a m'olu ta ko bila baara la a yɛrɛ ma miiri jaroja ka dɔ kɛ ka miiri dɔrɔn a ma matériel ɲuman don ko dɔrɔn k'a kɔni kɛ dagabɔn dala ye k'a bɔn kɛ ka ban t'a patron ko a ko n tila bon na ko so banna parce que a ye pressé ka retraite la fɛ a bɛna baara bila sisan so dayɛrɛ don patron ko ok bon problème t'a la an bɛna kɛ célébration ba ye an nana so dayɛrɛ la ka tile ta ka d'a ma k'i ka so lo matɔcɛ nimisala nin kun ka lɔn nin kun ka lɔn n y'a so le kun ye a mɛ kabako k'a la a tɛmɛna a banna i y'a baara y'o le ye i k'a kɛ bi ala bɛ taa nin masina filɛ nin ye i fɛ kuma kɛla ɔn dɛ a filɛ nin i ka baara lo a filɛ i t'a la ta i bɛ taa ka to yen i ta ka to yen o i mana ni fɛn fɛn dun i taa n'o si ye i bɛ taa n'i ka baara le ye an kana kɛ maçoncɛ ɲɔgɔn si ye an k'an jɛ an ka lɔn i bɛ fɛn fɛn kɛla i b'a kɛla i yɛrɛ de i b'a kɛla i yɛrɛ de question fɔlɔ ye mun ye i bɛ ɲɛli kɛla jɔnni ye i b'a kɛla i yɛrɛ de donc n'i b'a kɛla i yɛrɛ de ye nka a kɛ ka ɲi dɛ a filanan i bɛ ɲɔli kɛla jɔn de kosɔn o de ye kuma belebele yɛrɛ ye mɔgɔw kama wa mɔgɔw y'a fɔ wa jeliw ka i ma kiri wa o ka soli y'o da i ye wa i bɛ juma de kɔ
adamaden kan ka baara ɲuman kɛ ala le kosɔn n'i kɔni k'o jɛn i k'a bɛɛ jɛn parce que n'i bɛ fɛ mɔgɔw le kana kuma n fɛ i kan k'o faamu ten hali sisan mɔgɔw bɛna dɔ fɔ a jala a ma diya ye mɔgɔw bɛna dɔ fɔ a jala a ma diya ye donc a dɔ bɛ baara ɲuman kɛlɛ i yɛrɛ le kosɔn kelen i fana kɛ ala c'est à dire i b'a kɛlɛ i yɛrɛ le kelen i y'a kɛ ala kosɔn n'o kɛlɛ lagafiyala duɲa kɔnɔ wallahi i lagafiyala mɔgɔ ka kuma t'i tɔɔrɔ mɔgɔ k'a dɔ ten mɔgɔ k'a bɔ ten o tɛ k'i ka ko tuguni i bɛ ala le filɛ i fana b'a la i bɛ min kɛlɛ i b'a kɛlɛ i yɛrɛ le i yɛrɛ a projet le i b'i yɛrɛ a projet la i tɛ mɔgɔ a projet la dɛ i b'i yɛrɛ ka ɲɛnama i yɛrɛ ka projet lo i le b'a jɔ i ka min jɔ i bɛ t'o le sɔrɔ kiyama o le o mansɔncɛ i ka min jɔ i b'o le sɔrɔ ɲɛ foyi tɛ fara kan foyi tɛ bɔ a la fɔɲɔgɔn ala k'a d'a ma man nɔgɔ hakɛ kuma ka girin ɲɛnama yɛrɛ jɔla fɛn min ka hakɛ dunuya yɛrɛ b'o le kan hakɛ ala ta adamadenw ta ani fɛn tɔw mɛ an bɛ ɲɔgɔn ɲininka mun an ka ɲɛli dabila bi ɲininkali kɛra mɔgɔw bɛ ɲɛli dabila bi ɲɛli dɔgɔyala munna a fɔlɔ parce que an fɛ an bɛ ɲɛli kɛra mɔgɔw le o le kan ka ɲɛli dɔgɔya donc ni ma ya conception yɛlɛma kalo k'i tɛ ɲɛli kɛra mɔgɔ i b'a kɛra i yɛrɛ le i ya ɲɛli bɛ dɔgɔya an balima cɛ a bɛ dɔgɔya o le ni ka filala ko ya ayyuha alladhina amanu أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد أكو ألو من الإيمان يلا كو أي ستاري ألا كان نفلم دم أن يما أكو كان نفكاي من كان يلا أكو أكان تا أجوما يني كو سوبا سادي كو يني كو بونيونا كو دي نفلو كو سلاكا دي بافل واري مبلما يبو تاكو دي bio te di ali ga bio ba be fitine bo kadi parce que il fait wad la fangara chelema ban ma ta di la fangara chelema iba di la yere le ma iba di la bla ka bank la me yere ni mo concept yele ma ola yere ni ko afamo chola peut-être fangana yere ye here barka le ma is a blessing ça dit barka le ma il fangana sore ka famille la il ka desbato sore sigida la nala ka sekile here le ma parce que al dina do sababulo tangi wala alhamdulillah ka fen nima ka se ka sen sela nyere koro foka dotoi misaka min takal jina ni na ala mo di bema na la ko kile ke bangi bagawi ke bangi ay badonye ke teruyo ke lomba ya kada madun be iba kele yerele il est affletun comme non ça dit fangana ra dalte tortuni parce qu'il avait fait fangana inali mule ba dama parce qu'il faut opportunité lo ula na tiborite joro atemoro la bana maintenant biboro il a pressé qu'a dit parce que quand ba kala yere fana ibna to ati fana yeli tinya kumutuni mo yi dala tinya kumutuni nte kuma na mi ba kala ma fo yi mo dal nyak nte kuma ko me kuma na le ka nyeli kala ne mo nyeli kala le kuma na le rinna nyeli kala fasi me kuma na le ne le kuma na ni ka flow chola iba le takala mo ba kala yere il a be fait fana yere le na ala ka dituni madi famille to te kala parce que anko je to tikil donc en keda ta kele o ma fa da ma de fem be kungolo lamo ka kungolo lamo hakili karanke ko famu parce que ni ma ko fle to yelma i ka barat se ka yelma me ko fle to no le ko yelma iboro fo ne kuma la ka damma donc comme fayda kali mo na fayda fladi fayda don tere na flo war fayda te tenere boro na flo tenere boro donc fayda folo jumale ça dit alors que ko kala yere le kama iba kala le kama mais moi do avec galabale ninkan mais c'est ka fayram dimo fula mimbe c'est ki nafa il sait qu'au boy ça dit mimbe ka black iba kala yere le kama yere be soko onyana bo yere mais mi ala ta côté mais c'est ka de même de la fa folo ça dit il y a essayer follow mi il y a essayer qui est convaincu que comme kala ke iba kala yere le ni ko lolum na be lafia billahi be lafia mo ka kuma ti torotuni ima juha arab chadok me arab karata dok me ko juha afala ko fiction afala ko chanu aka denta longula na den ka go falta bola ko kata yara avec ka den karano ay ko fam ana den sila so falika ofla o temna dola ko wala kun fan kun te hina alu chokorba fla ini dabe si fal denin nega o ka me facha jigira ka den toyi o taranya fe o sera doma kelengo ko den fana te fabunya ebe si fal kan ki i fal to takamala o ya yele ma fasila den takamala o sera nya fe doko ko fan fana te hina sa
ele be ti fal ka deme tagamana den seyite ka tagama o ye fal o fla be bola fal kana tagaman fal de sisa fal o ni fo be fal samana ka taga o tanda ko e ko larma flan fle fal ba wora be tagama aga ba de ko gamewa ko mo ka kuma te ban atena ban ni ma famal san o fam bi atena ban donc alors ko ko ni makla yerele il est convaincu no il be fen di la o ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah ika fen ke nyumala il y a qui est li anfusikum min khairin ko tajiduhu inda Allah basar ala fay ala ka banki la sécurité ko banay هو خيرا وعظم اجرا ولي كبون ولي كفصا ولي برجي كبون على كبانكي دي كاب لا من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له اضعافا كثيره اي جلب الجرود لا كدي انا ما بكافر بكتام نسيني ما بالو ده افري بكتام نسيني على كبانكي اداني بوي غارانتي كو باناي على كفما كون مدام افلانا ibi bo adamado ça dibe se ka ko ka ala kelen ko chodi dil ko to la ko ka chame dil ko te la mek ma kelen finyene I jida I nin degi wati ni ki yerso situation na kan ko nyuma roke I nin ba folo nyene ko I ni man ke mo be nan fore o be ni ka ke te mo be na kete ni ki yerso situation na I yerem ne kana di ni sela ko ke amano ko de make parce que ta kala mo tuni parce que ni ka ko yerem ko projet yere talo mo tate ibe lafia il fana ba dilala man ni ma kala kama tena mne donc kana perdu to ko ma tekala mo kama abeka la le kama I jayi mo ta nyoro bala ni te diro so situation na il est ça ami fa faire no dibe sikala ani nga kemeli mo na fo akemeli nsei mais ngo do fo ka dogo ou be ninga wakeli mo na be na to fo ni ki yero so situation na mo be na mune fo mo tena mune fo ni ki yero so yere mne kana nyima al nyima kana nyima ka awatila nyima toyi fu ye bo ko shitana be turngala la ni me turngala yera inna an-nafs al-amaratun bisu ni me turngala la I bo situation to kono ni o bola o polongo watimna I tara fe sut mamna o sana te tuni warto ko cikatara tima dogola dama alors mo gombe fen di dogola wala kafsa in tubdu sadaqat fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum koni ka saraka nyelike bangila o bora higa ke mo kama tere ika ke ala koso me ka ri jamala o bi se ka ke ko kai meni ka dugu ka di ko le kafsa oli fana kafsa de oli kama ka fen dugu ka di oli kan sege muna nga nyel dabla parce que an fama kala mo le kele aflana nga ke mo le koson kuma kala mo koson mo ka an to channel bele donc nga bedabla parce que mala ki ba kala yele koson fu ke ala li kasa bi so ka lafia kul ma hadisa la ala mo sallallahu alaihi wasallam mo sali ala be yuzillu Allah fi zilli yawma la zilla illa zillu sali ala be mo wolo vlam sa ala bu blala ka arshus makro kiamalo kelembe ako warajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha ko doka sadika saraka bo kad adogo jugu ko hatta la ya'lamu shimati mish hatta la ya'lamu ma yunfiqu yaminu atega jugu sala tega maka fem dike atega jugu ta kalama adogo jugu parce que atadla mo kama abadla la kama bakala yali mais ni mo fam ibe sege fo nyok mala ka dama donc o fayda flay ambe kuma lama ala kala maro fo kuma bele ako shayyabatni hudun wa khawatuha parce que ni be hakeli ako hudu sura le korna kono adu ka kan nabi ma ako hudu na badema muso kan kunzigbe o kan koron wati mase muna hudu sura le ako khawatu badema muso parce que korna sura karab kana non féminine donc ala ko hudu na badema muso ko kan kunzigbe ma koron ko kan la koron ma koron muna be hudun kono ta nyini ka fle ala ko fastaqim كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير كو ألاك لا تلنكم ألاك نيني في تشومنا أني مغم لي مناك فاركنا يسلمي تلنكم ألاك نيني في كواي تلين هكا وبلانونا كان مغتونو باسكو ميمي كايبتا سورو كياما أكو ولا تطغوا أكنا دانساكو إنه بما تعملون بصير إبنا فين كي ألا نيابالا mo biya mo tira wala ibe ko kala la ka almaro ni kamal belu ana wadu boy ka villa be la fia ibe baraka la fiati ma fu kala kun make mo nyak ma to isa mais ana wadu be mingi law be mun lo te mun lo ila o ni ko boy ibe baraka la fiati amon ko de ado ba mbela la ka jur ala ka anjur mu yafa
ولك ما دون لك صلى الله عليه وسلم قال لا قل لي في الاسلام قولا لا اسال عنه احد غيرك كسلم يكون اوكي سدي فين ما كلم فنينت موغرن نيل على لا كتوني او بن بوك ما كلم على كل امنت بالله ثم استقيم الله اكبر اكو فن لي من العلامه اكو فهي تلين كمان دنيا لا فهم كان تلين ما نو ده انا بدو ميرا تلين يسوي او على كتلين وا تلين دان على تاي تلين دان على تاي قل ألاكو إن الله لا يظلم مثقال ذرة الله أكبر قالت تموتنو ذرة وفسدي وبنو قالت تموني ولا أنا كلام ودوك ما فوقو منين تة كم الله أكبر كاقولوا ذرة ولا كوكف من يعمل مثقال ذرة خيرا يرى نيكا بركة ثري ذرة جريا كيبو ذرة موني نتا بمناكانو mais français ko atome ça dit ça dit chimie physique là ça ni ka fin clan ka ta ce niveau ma c'est ka clan yoro ka te c'est ka clamin ko fait ou les array ça dit clan dans fin fitinya dans kada bari nyabe fin na zarate il nyabe fin na kabon et ka bon il nyabe fin nya c'est là ka fin don na kabon ou dans ko mo nganga de sania nyanga sania ko no ko microbe il nyabe microbe e be c'est ka microbe yo kasi ka ko la isa ko fam doni en fait na fala ko fe ka teri en fait seconde ka teri fin bote mado mi mais ngo 1000 secondes bi ça dit ka seconde kelen ke ka klan ka ta bakili o 1000 secondes li kalon e so ibo fam na 1000 secondes bi o ina tedo nanosecond bi ça dit ka seconde ba la ka teri ke ka klan ka ta batan o nanosecond li dunya fe no bi baraka la no teri ali mais on faut qu'à terri amena la tafla la terra bi chogumna nanosecond bi donc oui fin doya dani doya piambo nya sans fait amena fin dima exemple dima ça dit lumière teria parce que dunia kono fait no bit c'est ka mythique suma à compter là ame baraken ça dit cause speed of light ça dit la vitesse de la limite de la lumière ça dit lumière teria ni ka lumière na bon ko rangono isani amena limar kunteo mais ça dit a talayro bala ñoko fele a teria ke allah akbar lumière teria abe ben ada bari compter là c'est ka fam doni ça fait 300 000 km par seconde ça dit 1000 allah akbar ça dit kilomètre ba keme ça va seconde kono lumière wole bol seconde kelen kono ka c'est ka asunya nyakoro abijani bamako ça fait plus que 1116 km o ça dit lumière be soko bori chen keme ça va seconde kelen gono a teria o le imagine dron oui allah akbar ma ala ko len o befle ala ma du ko fana fle du ko fle ni ga mo ça dit fin fle comment dirais-je télé fle en fait télé ka dorote télé ka bon du le chen keme kono do ça dit chen keme fo ka kono ça dit du ko no nyoko keme ani kono bo télé la abunya ibala sa fitine na mo dama sokole abe bola mais mena fin tera funyene ça dit ibe tasma kuruna ça dit du ko nyoko keme ani ko o beleble ban o ka tera be tan tera mi mena funyene ça fait 200 km/h par seconde ça dit kilomètre keme flanko bo le bour seconde kelen kono er kono abe kilomètre bour plus que ça dit 172 000 km passe par heure abo le bour a compter ça dit non mobile c'est 4 km que me mobile ira domper mais du ko nyoko kemen ko o bereba ono grian o be bour c'est kilomètre keme fla seconde kelen kono amiri ban wala la ko la yazlimu mithqala dharra ala tim atom ça dit atom yere giria ke on nyoko ça dit femme c'est ka clan adan o le atomi ça ala ko kwa le tum tono la balma che miri kan ala ko to tono la ala ka fami ko madame ala fami ko bad hakke ko man no ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا إذ هديتنا وهب لنا من لدنك إنك أنت الوهاب السلام عليكم ورحمه الله